an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lasabatuma bi ye juma ye bi juma bɛlɛmɛ nazara san kalo 10 ye octobre kalo bi ye tile fɔlɔ ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'o ye domama kɔnɔ ye an b'aw ladɔnna k'a fɔ bi ye tile 22 ye jatela san kalo 2nan don hijira san 1443 san do duwawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ kunungo su fɛ Tɔnbɔkutu olu ka misiri bɛ n'a bɛ fɔ ko Jingari Bɛri a kɔni yirala ko zone dɔw taara ka taa misiri kɛsu suɲɛ ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la farabugukaw y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na fɔ bi ko gɛlɛya caman b'olu dala kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Jɛnɛ marabolo la dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Maribugu gɛlɛya caman b'olu kan ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la Kayi marabolo la min ye jɔnya wale a kɔni yirala ko gɛlɛya caman b'olu kan bi kosɛbɛ ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi moto telimani o boli ko bi cogo di an ka jamana kɔnɔna na kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnna k'a fɔ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen olu ka misiri bɛ n'a bɛ fɔ a ma Jingari Bɛri kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko zone kɔni taara don misiri kɔnɔna na ni ka misiri kɛsu suɲɛ wa u ma da o ma dɛ u ye misiri micro de k'o filiw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka tiɲɛni caman kɛ misiri kɔnɔna na ka bɔ n'u yɛrɛ ka taa yaasa ka perewatigɛ d'a ma an ka misiri seliba dɔw lamɛn a tigi nana a ye kɛsi de kari o ma ban dɛ a ye misiri welela mɔgɔw wele ni fɛngɛ micro min ye fo mɔgɔ kana seli la sɔrɔ a haramu mɔgɔ si kuma mɛn ko misiri welela ye misiri weleli kɛ pourquoi parce que cɛ nana a ye micro film bɛɛ de tigɛ k'o débrancher mɛtɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko misiri kɔnɔna kɔni tɛ siɲɛli kɛ yɔrɔ ye n'i y'a ye wari suɲɛra o kɔrɔ ye ko wari bɛ di donc wari min bɛ sɔrɔ ko mɔgɔw bɛ t'o bila kɛsi kɔnɔ u ka misiri porte dilan n'o ye misiri yɛrɛ kɔnɔna désordre dɔw bɛ to a kɛ mais c'est pas possible ne fɛ comité gestion ba taa ka baara kɛ n'a kun ka baara kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la parce que n'u kun bɛ baara kɛ vraiment u kun bɛ kɛsi ninnu bila yɔrɔ dɔ de la mɔgɔ tɛ se a ma kuma tɛ ka taa suɲɛ misiri ce n'est pas n'importe quel endroit c'est un lieu de culte yɔrɔ dɔ de don vraiment Ala ye bonya da yɔrɔ min kan an bɛ se ka fɛɛrɛ wɛrɛ latigɛ ni misiri jiginna k'a lajɛ ni mɔgɔ ŋɛnɛ jugu dogolen tɛ misiri kɔnɔna na ni tun bɛ tali kɛ Tɔnbɔkutukaw dɔw ka seere la an bɛ min fara nin kan Ala ka bɛɛ lajɛlen don walejugu kɛbaaw kalodibi la suɲɛni kɔni mana taa se misiri kɛsu ma o b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka hakili to i yɛrɛ la n'i yɛrɛ ma se ka suɲɛ a ko sen fɛ n'an bɔra ye farabugukaw kɔni y'a yira ko gɛlɛya b'olu dala bi dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka sifinnakaw y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ bɔ k'u bɛ taa u ka lɔgɔ ɲini na yaasa u bɛ se ka na u dara dumuniw kɛ cogoya mun na jariwala tigilamaw b'u kunbɛn ka bugɔli ta ka ɲɛsin u ma dɔw yɛrɛ minɛna ka taa n'u ye fɔ nin yɔrɔ la ɲɛsin ma dɔn a ko la yaasa ka perewatigɛ d'a ma an k'u ka sifinnaka dɔ lamɛn an ka denmisɛnw bɔ sɔgɔmada la k'u bɛ taa dɔgɔ ɲini jasi min nana dɔn an ye k'o gosi o la an bɛ se ka ji kɔni an ye sinɔn balo tɛ yan nɔ k'a fɔ ko an bɛ dumuni tobi ka dun nana da denmisɛnw ye k'o gosi mɔgɔ kelen kɔni tora la tɔgɔ ye Baba Yega Abdulaye o kɔfɛ bɛɛ k'ale fana tununa denmisɛnnin mun yɛrɛ tununa mun kun b'o la a bɛ se maa taama olu ko bɛɛ bolila ka na denmisɛnnin fitinin 3 ka mara u y'olu bolo siri labanna ko an ka donso ye gosili kɛ mun kɛ directement u y'olu bila olu kɔni boli nana so mɔgɔ kelen kɔni tunnen don o tɔgɔ ye bɛɛ kɛ alu o kɔni mɛ ye fɔlɔ mun gosi o ye Baba Yega Usumani an bɛ dugawu de kɛ Ala ka koɲɛ nɔgɔya sinon bi kɔni an ta kɔni kɛmɛ gɛlɛya dan ye foyi tɛ dugura foyi tiɲɛna kuma banna mina banna ji mina banna n'a fɔra ko an bɛ taa dɔgɔnin fitinin mun ɲini o jirikɛnɛ tigɛ ka taa jirikɛnɛ tigɛ k'a ci jagosa k'a tobi k'a ja tobili kɛ n'a ye n'a fɔra ko o yɛrɛ fana tɛ ka sɔrɔ kuma nɔgɔna a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛyara a kɛ gɛlɛya ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka koɲɛ nɔgɔya Ala ka haminako nɔgɔya Ala gɛrɛjɛgɛ foli Ala k'an laban ɲɛ Ala ka balo in wuli hɛrɛ la an y'a deli Ala fɛ ka deli kɛrɛfɛ yarabi Ala k'o dugawu minɛ Ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔ Ala k'an ka jamana kolo suma n'an bɔra ye Jɛnɛ marabolo dugu min bɛ n'a wele ko Maribugu olu kɔni fana y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman b'olu dala bi k'a bɛ kalo 1 ani dɔgɔkun damadɔ bɔ bi k'olu tɛ ka se ka taa u ka dɔgɔ la ko dɔgɔ bɛɛ lajɛlen tigɛla olu la wa olu tun bɛ taa Jɛnɛ sugu de la Jɛnɛ sugu k'o fana tigɛla olu dala bi ko gɛlɛya caman b'u dala dɛ
yasa ka prioritaire dama an ko shifina ka dolame degumba an ma to ko ka fu ma wa degula do fara deguka dene men da flo beke an kalokeli an kle sheki on tita sugu jo an sugu jena sugu le jena sugu tiken ba na tira sugu jo ba do eni sugala ko ma ya mana an ba nyine fe kenga nyala an mar bu ko na bi jena marla an jena che kulo mu ko an duru kai re la ka kuma sugala fe degumba maru ko ka kuma e ga kuma kan ti samawa an ba nyine fe jati ala yɛrɛ kosɔn ni degun tɛ fila ye tiɲɛ yɛrɛ la degun bɛ anw mara ko kan bi ale muso tigɛ bɔgɔ na ji bɛ kɔlɔnda la kalo 1 ani tile 8 nafɛn tɛ don ye anw bɛ dugu 3 cɛmancɛ la sofara an y'o sugu bila ka taa ni san 4 ɲinan kɔkuru an y'o sugu bila ka taa ni san 4 an ka sugu ye jɛnɛ sugu le o tigɛla na bi an bɛ kalo 1 tile 8 na ntɛnɛn na ta bi ye le 29 ye 9 mois 2021 an kɔni an y'a ko sɛmɛna ala jati koso ide se fanga la dɔnniya ye an ye wuluda caman kɛ an b'a dɔn an ka kuma a sela ma se an t'a dɔn nka an ŋini sɛgɛlen kɔni don yarabi ala ka degun ta ka bɔ da la ci bɛ lase cogo cogo ɲɛmaw ma ala k'o sira nɔgɔya yaasa u bɛ se ka kɔfilɛ kɛ nin maa ninnu na lafiya bɛ se k'u sɔrɔ u ka sigida la cogoya mun na ala k'o sabati n'an bɔra yen nɔ kanko n'o bɛ segu marabolo kɔnɔna na a yirala ka ko sibiri tɛmɛnen ko gɛlɛya caman kɔni tara ka ɲɛsin olu fɛnɛ ma min ye cɛ marifatigi dɔ olu kɔni nana ka na don olu ka dugu kɔnɔna na u ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa caman ma yaasa ka prioritaire d'a ma Albert Karambire ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn sibiri tɛmɛnen n'o bɛna septembre kalo 25 ma fɛn min ye Kango dugu Kango ale ye dugu ye min bɛ Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nkumandugu ale yɛrɛmara kafo kɔnɔna la ayiwa fɛn min ye maa maramafɛntigi dɔw minnu kɔni ma se ka lakodɔnniya olu kɔni ye dankarili kɛ maa dɔw la u ka hakɛw la ayiwa k'a jirala k'a fɔ maa caman kɔni olu kɔni kun bingani wale taara ka ɲɛsin olu ma nka kunnafoni nasira la a jirala k'a fɔ maa 4 ayiwa tɛgɛ kun kɛra olu la nka an bɛ min fɔ ka gɛlɛya o de ye k'a fɔ maa 4 minnu kun ni olu tun bɛ bolo la tɔw kɔfɛ ayiwa damakari a tigi si nin na u bɛ nin kisira nka u bololafɛnw kɔni caman o minɛna u la ani maa caman wɛrɛ olu kɔni bololafɛnw taara a da fɛ an bɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ an ye kunnafoni laban minnu sɔrɔ ayiwa Kango kɔni a dugukɔnɔdenw kɔni ni jatigɛ bɛ da u ni jatigɛ bɛ wuli diɲɛ don o don misali surunna kari tɛmɛnen fɛn min ye maa maramafɛntigi ninnu u seginna kɔ ka na Kango dugu kɔnɔna la ayiwa nɛgɛ kaɲɛ fu waati marifaciw kɛra u ye marifaciw kɛ sanfɛ nka an bɛ don min na i ko bi ayiwa damakari a si nin na nka kunnafoni laban minnu ni an y'olu sɔrɔ u y'a jira k'a fɔ ko tile damadɔ dira dugumɔgɔw ma waasa u ka dugu bila walima u ka tɛgɛ nɔ bila kɛ sɛbɛnna bɛnkan sɛbɛn tɛmɛ u ni bamaci wale tigilamɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ nka nin bɛɛ kɔfɛ kɔni an b'a ye k'a fɔ hali ni o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ayiwa fɛɛrɛ dɔ min ma ye kosɛbɛ fɔlɔ donc k'a dɔn k'a fɔ Kango ale dugudenw kɔni ayiwa u ni siranya bɛ balo bɛ dala bi u ni siranya bɛ wuli bi ka sababu kɛ nin fariyan wale in ye litime tali kɛ Albert Karambire la a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw ka kɔfilɛ kɛ ninnu na hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ wuli ka jɔ la u k'a kɛ teliya la n'o tɛ a ko bɛ ka gɛlɛya dɛ bɛnkan sɛbɛn kɔni tɛgɛ nɔ bilala u ni dugumaa caman cɛ maa n'u bɛ ka sebaaya sɔrɔ an ka jateminɛw la u bɛ k'a yira k'a fɔ ko ninnu fana ka bɛnkan sɛbɛn tɛgɛ nɔ bila wali kelen u ka wuli ka bɔ u ka dugu la nin ye gɛlɛya ye dɛ i wolodugu mɔdugu ka na i wuli ka bɔ yen nɔ jagoya sariyaw la ala ka hakilina ɲuman d'a ma n'an bɔra yen Kayi marabolo la jɔnya wale fana cayalen bɛ bi kosɛbɛ o jɔnya wale a kɛla gɛlɛyaba ye kabini kuma jan ne jɔnya fɔli ma hali ni duguma gansan wɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'i b'u dɛmɛ jɔnya wale kan u bɛ tili da i kan fɔ ka taa fɔ i tɛ segin o kuma ɲɔgɔn wɛrɛ kan bilen fiyewu i ni jɔnw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kelen y'u bolo yaasa k'a prioritaire d'a ma Madame Ɲangadu Lɔbɔ Tarawele ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn gɛlɛya mun b'an Kayikaw bolo bi o ye ni jɔnya ko in ye vraiment Mali y'a ka indépendance ta ɲinaya a san 61 ko ka jɔnya wale bɔ maliyɛnw kan halisa o jɔnya wale kelen de bɛ Kayi yan nɔ Kayikaw ye dɔ k'a la dɛ Kayikaw ni jɔn ninnu bɔra ka marche kɛ Kayi yan nɔ k'a yira diɲɛmɔgɔ la k'a yira an ka autoritéw la yaasa ni jɔnya ko in n'a bɛ se ka bɔ u da la n'o tɛ a kɛra sɛgɛn ye dɛ ni mankan in wulila kuma o kuma diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a video la bi mankan in mana wuli u b'u siri de k'u ti fo k'u faga u bɛɛ u siri de k'u ti o tɛ cɛkɔrɔba la o tɛ musokɔrɔba la o tɛ siko la même si tu as 80 ans ni ko in wulila ni e y'i da don a kɔnɔ k'i bɛ jɔnw defan u b'i siri k'i ti k'i lankolon bila k'i ti fo k'i sumaya ko in tɛ yɔrɔ wɛrɛ la dɛ ko in bɛ Marakadugu ani Kasɔngadugu de la Kayi fanfɛla in na yan ko in bɛ Marakadugu ani Kasɔngadugu de la olu de kɛlen bɛ ka ni jɔnya ko in ta k'a kɛ yanga ye ka mɔgɔw tɔɔrɔ k'u hadamaden ɲɔgɔnw tɔɔrɔ i n'a fɔ
droit tɛ jɔn kan i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw tɛ quoi i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw don mun tɛ hadamadenw ye quoi vraiment diɲɛ de bɛ ka évoluer ni jɔnya ko in a sera ba ɲɛ Mali kɔnɔ. Sigi minnu bɛna kɛ Mali kɔnɔ n'o ye assise hari assise dɔ in mun tɛmɛna o kumana paix kan u ko paix et réconciliation donc sisan paix et réconciliation in dɔrɔn tɛ fɛn ni jɔn ninnu arrangé dɛ paix et réconciliation ani liberté o de ka ɲi sisan an bɛ mun ɲinina sisan faamaw fɛ n'u ye réconciliation fɔ u ka sɔrɔ ka liberté in fana fara kan yaasa jɔn minnu fana bɛ yen nɔ u fana k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ assise mun bɛna na an b'o de ɲini k'o de exiger yaasa ni furancɛ fanga in u ka se ka u sɔnni da ni esclavage ko in kan ka yaasa jɔn ninnu fana ka se ka liberté sɔrɔ a ka f'u fana ma qu'ils sont désormais libres. Ni tun bɛ tali kɛ ɲangadulakaw furumuso la Lɔbɔ Tarawele a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛn ni basigi nati an ka jamana kɔnɔ Ala ka an ka jamana kolo suma n'an bɔra ye moto telimani o kɔni nana an ka jamana kɔnɔna na bi a kɛra sababu ni ka nɔgɔya don tan ka segiw la ka ma caman yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ b'a la dɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya tɛ a la yaasa ka priorité d'a ma an ye kɔlɔsili kɛ musolakaw de bɛ telimani ta ka caya ɲininkali k'u la an k'u ka sira lamɛn. Ne tɔgɔ Mariam Jalo telimani bolila ninnu a caman ye bingalikɛlaw de parce que u bɛ sira fara ni mɔgɔw ye ne yɛrɛ terimuso bɛ yen nɔ u bɛnna prix mun kan a y'a d'a ma mais a mi tilen n'a y'a ta yɔrɔ la a hakili la ko fɛn wɛrɛ de b'ale kun mun ka ca ni wari yɛrɛ ye donc a taara k'a b'a a ka portefeuille minɛ a la Ala y'a kɛ wari kun t'a o de y'ale sauver sinon a kun bɛna a ka wari minɛ a la u tɛ boli dɔɔni n'an ye yɛrɛ an bɛ to kule dɔrɔn na a n'a fɛɛrɛ minɛ jugu. Ne tɔgɔ Fatumata Tarawele telimani ko baasi t'a la a kɔni nana lafiya an ye damu caman sɔrɔ a la fɛnɛ wa mɔgɔ ɲɛnama ka ca n'a mɔgɔlankolon ye tiɲɛ yɛrɛ la ne ma deli ka bɛn a mɔgɔlankolon ma u bɛ ne ta cogo min na u bɛ taa ne bila ten ne b'u ka wari d'u ma ne tiɲɛ na ne tɛ se ka foyi fɔ mɔgɔlankolonko la mɔgɔ si ma deli ka sira fara ni ne ye. Aminata Jara tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni ma gɛlɛya foyi y'a la n b'a ta n bɛ taa n ka ci la n b'a ta ka tila ka segin ka na n ma gɛlɛya fosi y'a la. Ne ye Mariyatu Kane jumalo an tun taara denajɛ yɛrɛ la ni yɛrɛ bila misiri kare la selila dɔ kɔ la. Mariam Jara telimani taara a ma tɔɔrɔya foyi de lase ma hali n'i bɛ bɔ yan ka taa sira kɔfɛ k'i peresere don i b'a ta 40 50 problème foyi t'a la o don an binna an mɔgɔ fila kɔni a mana kɛ cogo to an fila ka girin telimani ma an fila ye telimani ta telimanitigi fana taara sira min fɛ sira kun ka dɔgɔ an fana tɛrɛntɛra fankelen gira dɔrɔn a binna n'a ye o ma kɛ an yɛrɛ t'a to an yɛrɛ denkɛ ko a ma k'an kana n'a yɛlɛ ko ma k'an fila ka girin ma an y'an kulo ci ka yɛlɛ. mais minɛ sama kɛ vagabond de don mɛ telimani ko in na sisan don b'a la dɛ u b'i yɛlɛ telimani na ka mototigiw sɔgɔ ni muru ye ka u faga ka moto ta ka taa a kɛra cɛ ni fatura u taara jɛnajɛ kɛ don o ala ma mɛn telimanitigi de y'a sɔgɔ muru ye k'a ka moto ta u don b'a la dɛ vagabond don b'a la. Ni tun bɛ tali kɛ musolaka dɔw ka sira la telimani ko kun kan an ɲininkali kɛ telimani bolilaw yɛrɛ la an k'u ka sira lamɛn. Tɔgɔ Seydou Berté n bɛ telimani de boli telimani bolilaw cɛ la mɔgɔ ɲɛnama don mais u bɛɛ tɛ quoi parce que jɛgɛ tumu kelen bɛ jɛgɛ bɛɛ tiɲɛ donc an kɔni bɛ ka boli tiɲɛ la an kɔni b'a boli clients bɛ ne bolo bon a vagabond ka ca bon minɛnw bɛɛ donna la bon o de bɛ k'an tɔgɔ tiɲɛ an bɛ don min na komi bi hali ni jagatɛtigi benna a b'a fɔ telimani non parce que tuma an nana mɔgɔ sɔrɔ accident na an bɛ jɔ k'u lajɛ k'o fɛngɛ dɔn bon ni don na tɛmɛtɔ y'a yɛrɛ u b'a fɔ ko telimanitigi bɔra ka bin o bɛɛ b'a la. Ne tɔgɔ ko Iliyasa Kulubali n bɛ telimani boli de kɛ bi mɔgɔ ɲɛnama banna mɔgɔ lankolon banna bon donc an bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ sababa ma baara wɛrɛ t'anw na bi Mali kɔnɔ telimani boli ko bon donc an ka moto boli ni clients ye dɔɔni dɔɔni ka se ni clients ye o se yɔrɔ la an bɛ Ala deli o de la. Telimani boli bilama a nani ni sisan cɛ e yɛrɛ mun faamuya la a ye nɔgɔya don jamana kɔnɔ walima a ye gɛlɛya dɔ se jamana kɔnɔ. Ne yɛrɛ Iliyasa Kulubali tun bɛ digi mun kɔnɔ a ye n dagi b'o kɔnɔ n bɛ n so sara n bɛ n denbaya balo n bɛ ni muso bana n b'a furakɛ bon alhamdulilayi n bɛ ko caman ɲɛnabɔ n yɛrɛ ye bi telimani boli de y'o se ne ma bi ko ma an bɛ se ka kokoseraw kɛ garabali la mais bi telimani boli nana min kan an tora an yɛrɛ ma. Ne tɔgɔ ye Kariba Mariko bon effectivement ne ye telimani bolila ye gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔna na a bɛ ɲini mɔgɔw de fɛ circulation na ka se ka circulation labato fɔlɔ o ye ka a sariyaw dɔn n'a sariyaw dɔnna kan ka fara ta man kan tɛ ka fara ta n'i y'olu dɔn o b'a to an minnu b'a boli anw bɛ kisi ani minnu b'an kɔfɛ an fana bɛ kisi a fana bɛ ɲini polisiw fana fɛ yɔrɔ dɔ la fana bɛ mɔgɔw sɛgɛn. Tɔgɔ Mamɛdi Jikiri ne ye telimani bolila telimani de cayara kojugu prix tiɲɛna prix t'a la tuguni yɔrɔ min kan ka kɛ 100 i bɛ taa sɔrɔ sisan mɔgɔw b'a ta 40 o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ. Ne tɔgɔ ye Bɛlɛn Jara ne ye telimani bolila dɔ de aw ni faamaw cɛ gɛlɛya b'an kan polisiw ɲɛ tɛna telimani bolila i ye fɛn o ma fɛn o b'i minɛ. Ne tɔgɔ Banjugu Wage an ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la parce que sofɛ fana o b'an ta kɛ banu b'an ta kɛ fan bɛɛ fɛ a caman b'a la quoi an ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ polisiw fana olu fana bɛ k'an sɛgɛn ni papiye ko ninnu ni fɛn misɛnnin caman ye quoi. Ni tun bɛ tali kɛ telimani bolilaw ka sariya la u y'a fɔ cogo min na gɛlɛya fɛn fɛn b'a ko la Ala k'o nɔgɔya yaasa
beni keleyani basigi bi nati anga jamana kono cogo min na ka sababu kɛ caman be yen na olu bi darimɛ ɲini na nka caman fɛnɛ y'a kɛ fɛn wɛrɛ ka do a la ni ka to ka cɛni walew ta ka ɲɛsin maaw ma ala k'olu bɔ maaw senkɔrɔ n'an bɔra ye maître Kasim Tabo ni fanga ɲinitɔ jɛkulu min n'o ye Morema ye ale y'o ɲɛmaa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalata kɔni k'a kan ka kɛ ko yaasa fanga kura ka se ka na an ka maître Kasim Tabo lamɛn. Ne avocat de ye Morema n'o ye n ka politique tɔn ye ne de y'o président ye. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an ka segin jamana lahala yɛrɛ la n'o ye régime démocratique ye. O bɛ sɔrɔ cogo di o bɛ tɛ sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ ni élection tɛ. Camancɛ fanga ye coup d'état de nana n'a ye élection ka kan ka kɛ pour que fanga kura ka na. Choguel min n'a y'a nommé premier ministre a segintɔ ka bɔ Amérique sira la a y'i jɔ Paris a y'a fɔ France 24 ni RFI ye ko la dɔ bɛna fara transition délai kan donc an ka an ti jɛ n'o ye parce que o ma bɛn maliyɛnw b'o fɔ. Jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ bi n'o ye lakanabaliya bɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na e dalen b'a la ko kalata bɛ se ka kɛ o kan wa. Kabini san joli min lakanabaliya la ATT talen kɔfɛ 2013 jamana a tun ma ɲuguni bi ye nord bɛɛ tun occupelen don mais o ma bali élection kɛra 2018 élection ma kɛ donc n'a fɔra ko parce que gɛlɛya bɛ jamana na élection ti kɛ o kɔrɔ ye camancɛ fanga in bɛ n'i sigi fo lakana ka sabati kosɛbɛ yan o tɛ se ka kɛ o mɔgɔ kura minnu bɛna élu maliyɛnw minnu ka danaya da mɔgɔ mun kan olu de bɛna ni lakana ye nka a tɛ se k'a fɔ k'an tɛ élection kɛ parce que lakana tɛ yen olu b'u ti lakana tɛ se ka na o parce que jamanadenw ka danaya t'u kan u nana cogo min na bɛɛ b'a dɔn. Ni tun bɛ tali kɛ maître Kasim Tabo la a y'a fɔ cogo min na ala ka hakilina ɲuman d'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma n'an bɔra ye CSM o secrétaire général n'o bɛ tali kɛ Amadou Amion Gindo ale fana y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u tun y'a yira k'a fɔ ko kalata bɛ se ka kɛ k'u ɲɛ b'a la ko kalata tɛ se ka kɛ ko n'u bɛ se ka micro ta u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye k'a yira k'a fɔ ko kalata tɛ se ka kɛ k'u k'o wulikajɔw kɛ an ka Amadou Amion Gindo lamɛn. Olu de y'u dayɛlɛ k'a fɔ k'u bɛ se ka kɛ n'u tɛ se k'a kɛ a ye kuma fɔ Nations Unies la cogo min na u ka micro ta u ka fɔ radio de télévision na maliyɛnw ye an hakilina an tun bɛ se ka nin kɛ mais an y'a ye vraiment bi nin de bɛ yen an tɛ se ka kɛ u ka kuma maliyɛnw fɛ maliyɛn bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn mais a bɛ bɛɛ hakili la effectivement gɛlɛya kɔni u y'a ye gɛlɛyaw bɛ yen mais mɔgɔ si tɛ ka courage sɔrɔ k'a fɔ ko a tɛ se ka kɛ autorité de transition u kumana Nations Unies kan cogo min na n'u nana nin vote ko nin u k'a fɔ jama ye n'u y'a fɔ jama a tɛ se ka kɛ jama b'a dɔn jamana de bɛ cogo min na o mais i tɛ se ka fɛn min kɛ kana continuer k'a fɔ a bɛ kɛ ne tɛ vote organiser mais ne b'a dɔn yɔrɔ caman bɛ yen hali ne ka so an ka dugu la i tɛ se ka taa campagne kɛ o ne b'o dɔn mais ni e min ye jamanatigi ye n'i ko i b'a kɛ o n b'i lajɛ ne kɔni hakili la u ka tiɲɛ fɔ maliyɛn ye ni maliyɛn ye tiɲɛ faamuya a bɛ sɔn dogoli t'a la quoi mais k'a fɔ ko CEDEAO de ye bere ta k'a fɔ n'an m'a kɛ a bɛ kɛ tan na CEDEAO ni a sigira 76 Mali kɔnɔ yan nɔ Bamakɔ yan nɔ Musa Traoré de tun bɛ ala ka hinɛ la ale tun bɛ fanga na fɛn dɔw bɛ yen an ko jɛ ka baara de don an ni CEDEAO mɔgɔw n'o tɛ CEDEAO tɛ Mali dilan Mali tɛ CEDEAO dilan n'an bɛnna fɛn minnu kan an b'o kɛ diyagoya fanga tɛ o minnu bɛ CEDEAO la u b'u ka jamana dɔn Mali ye min ye fana u b'a dɔn mais maliyɛn de kan k'a f'u ye aw dan filɛ bɛɛ n'a ka jamana de don tɔn kelen de don an bɛɛ n'a ka an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni ko hakili la e de bɛ ka jamana baara ne ka place la e dun tɛ se ka baara o fana si ka fɔ de don an ka sigi an ka kuma fɔ ɲɔgɔn ye aw bɛ se ka aw ka kuma bɛ se ka dan yan nɔ a banna n'u sɔnna o de don n'u ma sɔn n ko jamana caman bɛ yen o tɛ CEDEAO la o balolen don foyi Mauritanie tɛ CEDEAO la an kɔni hakili la n'an b'a la u b'an nafa an fana b'u nafa an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de n'o tɛ jɔnya baara tɛ dɛ jɔnya baara tɛ o fana autorité transition u ka kuma maliyɛnw fɛ fɔlɔ n'u tilal'o la u k'u ɲɛsin CEDEAO ani Nations Unies ma an b'a fɛ k'an ka jamana baara tan an bɛ dɛmɛ fana ɲini ni maa minnu b'a fɛ ka an dɛmɛ an ka degun nin na ni minnu sɔnna u bɛ na ni minnu ma sɔn kɛlɛ tɛ fɛn wɛrɛ tɛ n'an bɛnna don min peut-être an bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma a banna mais maliyɛn de kan k'u ka Mali baara. Ni tun bɛ tali kɛ CSM secrétaire général la Amadou Amion Gindo a y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn da ka di an ka jamana na ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kunnafonidilaw farala ɲɔgɔn kan kunnafonidilaw tɔgɔla soba kɔnɔna na ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma k'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman kunnafonidilaw la bi jamana ɲɛmaaw k'u kan ka kɔfilɛ kɛ kunnafonidilaw fɛnɛ na yaasa k'o perewatigɛ d'a ma
kunnafonidilaw bɛɛ ka ɲɛma Banjugu Dante ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Kunnafonidilaw ka ko ni mɔgɔ caman ta tɛ kelen. Anw ye kunnafonidila jɛkulu ka ɲɛmɔgɔba de n'a bɛ fɔ o ma ko maison de la presse. Mais gɛlɛya minnu bɛ an kan i b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ yen u bɛ hakɛ ka niveau la gɛlɛya dɔw bɛ yen ministère ka niveau la mais n'a solution min ɲini min bɛ hakɛ ka niveau la o solution se ka sɔrɔ f'i ka taa ministère la walima o solution se ka sɔrɔ f'i ka taa primature la walima f'i ka taa ministère so fila ministère so kelen na. Donc si bien que mɔgɔw bɛ ɲininkali la ka ko dɔw ɲini k'a ɲɛdɔn i b'a sɔrɔ i b'a la ka solution ɲini yɔrɔ min a ka gɛlɛn. Bon faama ninnu fara man di ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko mɔgɔw ka kuma bɛ se a lase yɔrɔ la o dunna a ka kan faamaw k'a lajɛ Mali presse a jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana in bilama kɔnɔna na surtout jamana min ni mankan b'a kɔnɔ jamana min n'a bɛ démocratie ɲini jamana n'a bɛ transition kɔnɔna na mais n'an m'a lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan kungo minnu bɛ kunnafonidilaw da la i n'a fɔ u ka musakaw sɔrɔbaliya i n'a fɔ gɛlɛya minnu b'an kan ni an ma fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ solution gɛlɛya dɔ ye an ka fɛn ma sara kunnafoni aide à la presse min di kunnafonidilaw ma a mɛnna a ma gɛlɛya dɔ ye tuguni ko téléso ani radio so musaka dɔ bɛ an kan k'o sara san o san bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ wari tɛ sɔrɔ la sa depuis corona ko in nana daminɛ publicité sɔrɔ foyi tɛ sɔrɔ mais wari min ti téléso ni radio so bolo ko o sara o ka gɛlɛn donc an b'a fɛ jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ dɛmɛ min bɛ se ka don téléso ni radio so ninnu na walasa u bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na walasa mɔgɔ minnu baara ka kɛ olu fana bɛ lafiya mais fɛn min ti ɲɛmɔgɔ bolo n'a fɔra k'olu ko t'u ka baarakɛlaw ma a ti sɔrɔ la donc vraiment an jigi dalen don jamana ɲɛmɔgɔw kan u k'a to condition bɛ se ka créer min b'a to organe ninnu kana sa n'o tɛ ni presse ti dugu min kɔnɔna na fo kunnafoni bɛ taa sira bɛɛ fɛ ou bien a bɛ taa sira kolon dɔ fɛ ou bien jamana wɛrɛ mɔgɔw de bɛ na n'u ka kunnafoni ye k'a di o tɛ ko ɲuman ye jamana tɛ se ka dɛmɛ fo jamana kunnafoni diso yɛrɛ ka jɔ u jɔyɔrɔ la o ti ɲɛ fo ka lafiya sɔrɔ u ka baara cybercriminalité ye min ye komi kunnafoni di sira kura min n'a fɔ ko presse en ligne an ka jamana sariya minnu bɛ kunnafoni di ko kuma fɔ olu taara depuis l'an 2000 o 2000 ni san cɛ ɲinan san 21 sariya ninnu ma falen donc o sariya ninnu falenbaliya kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw taara ka taa sariya kura dɔw ta minnu bɛ n'a fɔ kojugukɛlaba minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔ sira kan n'u bɛ kojugu kɛ donc ni ye journaliste ye n'i minɛna a bɛ n'a fɔ i ye criminel de donc an ko k'a lajɛ o loi ninnu ka lajɛ walasa loi kura ka ta min bɛ kunnafonidilaw danfara ka bɔ minnu bɛ banques ci ni bɔlɔlɔ siraw ye ani minnu bɛ taa kojugu kɛ mɔgɔ la ni bɔlɔlɔ siraw ye parce que kunnafonidila tɛ se ka considérer i n'a fɔ bandiba minnu bɛ kojugu kɛ ordinateur sira ninnu sanfɛla fɛ min bɛ yen an b'a fɔ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u cɛsiri aw ka to lamɛnni la an ye bi bɔli in kɛ ka an ka gɛlɛyaw ani an ka haminakow ani solution minnu b'a la k'a da an ka jamana ɲɛmɔgɔw tulo kan n'a faamuyara a ka d'an ye n'an kan ka ci wɛrɛ minnu bila aw ma waati wɛrɛw la o ciw b'aw sɔrɔ aw sɔrɔ la n'a waati. Ni tun bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka ɲɛmaa la Banjugu Dante ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen misabugukaw fɛ yen nɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ samiya kɔni mana don olu ni hɛrɛ fara la kɛrɛnkɛrɛnnenlaw ka kɔ min bɛ yen n'a bɛ taa bila ba la o sira kɔni na maa ma n'o ka surun ni san kɔni nana bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jɔ ka si de u ye fara ɲɔgɔn kan ba kɛ ka hakilina jagabɔ kɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ kɔ in na cogoya min na u y'o fara ɲɔgɔn kan ba kɛ an ɲininkali kɛ Kasim Jara ka fara Musaburu maire délégué Boubacar Birima Kulibali la an k'u ka sira lamɛn. Ne tɔgɔ ye Kasim Jara ne bɛ Misabugu yan fara ɲɔgɔn kun ye problème ba min bɛ Misabugu da la i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min kɔrɔlen n'o ye Misabugu kɔ ye bon kɔ in a kuntagala ka jan Misabugu dɔrɔn tɛ a bɛ Bamakɔ quartier caman concerné donc an kɔni initiative ta an bɛ ka weleweleda de kɛ ka quartier mɔgɔw bɛɛ an bɛ ka bɛɛ lajɛlen informer n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan sisan an bɛna jɛ ka hakilina dɔ ta cogo min na an bɛ se ka solution ɲini problème in na parce que Mali fan bɛɛ ye problème ye mais n'i y'i ka problème da i nin kan se bɛ k'a ma de ɔ i yɛrɛ y'a jateminɛ sisan hali bi Misabugu ministre délégué n'o ye monsieur Umaru Jara ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ni Misabugu mɔgɔba caman voilà an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o de la bi. Ne ye Boubacar Birima Kulibali ne ye Misabugu maire délégué commune 6 mɔgɔw kan dalen don ko n'i y'a mɛn ko i ka wara ko ka a faga ko i b'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo ɔ donc sisan an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ Misabugu Yirimajɔ Sirakɔrɔ an fɛn fɛn bɛ kɔda in fɛ an ka wuli sisan ka se bɛɛ lajɛlen kɛ dugutigilakaw ma ka se u ka chefuw ma an ka hakililaw jira ɲɔgɔn na wa an ka jɛ ka baara bɛɛ kɛ baara kelen ye an bɛ se ka fɛn min labɔ an ka segin tuguni ka gɛrɛ ka se an ka mairie ma sisan n'o ye communauté mairie yɛrɛ ye ka sɔrɔ hakilila min b'an fɛ ka taa o da olu kɔrɔ n'an y'o da o kɔrɔ n'o y'a sɔrɔ la olu kɛlen bɛ kɛ o dɔ ɲɔgɔn dilan ka ban donc aw ye anw kɛmɛ ka min dilan donc an b'a jira u la k'a fɔ an b'a fɛ ka nin labɛn ka sɔrɔ ka na n'o ye aw fɛ yan a k'an dɛmɛ la an ka jɛ an ka ta a ta ɲɔgɔn fɛ k'a lase yɔrɔ la a ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na an y'a ye k'a fɔ sisan baara o baara n'i b'a fɛ nafa ka sɔrɔ a la a b'a daminɛ duguma ka yɛlɛ ka sɔrɔ ka taa sanfɛ mais a tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ kan a y'olu bɛɛ lajɛlen mɔgɔw da don a la dɔɔni dɔɔni o de y'o ye parce que hali n'an ye ko o ko labɛn an duguw ni ɲɔgɔn cɛ yan sisan wajibi don an ka commune maire ba o ni yɔrɔ ka yala olu ka kumakanw ka yala donc hali n'a kɛra n'anw ye fɛn min labɛn san n'olu yɛrɛw bɛ a kalama n'a papier bɔra ale fɛ yen
k'a yɛlɛ ka taa sanfɛ donc maintenant mɔgɔ minnu bɛ an bolo duguma olu bɛ se ka taama ka taa lajɛ a bɛ cogo min a bɛ cogo min na kunnafoni minnu bɛna sɔrɔ anw bɛ sɔrɔ k'o lase toujours maire ba ma a ka ca Ala fɛ baara bɛ se ka fanga sɔrɔ an kɔni kɛmɛ k'a fɔ k'an sara Ala la an bɛ kɛ baara taabolo min ka ɲinɛ n'Ala sɔnna a ma nɔ bɛ bɔ a la ka d'a kan an bɛɛ lajɛlen bɛ na ŋaniya kɛ ŋaniya kelen ye bɛɛ lajɛlen k'i dusukun kɛ kelen ye bɛɛ k'i ŋaniya kɛ kelen ye pour que kɔɔko ninnu sɛgɛn fɛn fɛn b'a nɔfɛ a ka bila ba la o sɛgɛnw ka kɛ ko ɲinɛnen ye. Ni tun bɛ tali kɛ Musabugu ka dɔw ka sariya u y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen k'i ŋaniya kɛ kelen ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma yaasa gɛlɛya min bɛ Musabugukaw dala jiko la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Musabugu ni Yirimajɔ ni sira kɔrɔ a gɛlɛya bɛ se ka ta ka bɔ dala cogo min na. A kɛnɛ kan ministre délégué n'o bɛ tali kɛ Imam Umar Jaragala ale yɛrɛ ye Musabuguka ye ale tun b'a kɛnɛ kan an ɲininkali kɛ a la an k'a lamɛn. An ka dugudenw de y'an wele kamanagan ko min b'an bɛɛ lajɛlen da la Musabugu kɔnɔ yan ni Musabugu ni Yirimajɔ ni Sirakɔrɔ n'an bɛɛ jɛlen don a la ka sababuya kɛ ni san nana an ka kɔɲɔ bɛ fa fo ka walankata donc ka fɛɛrɛ ɲini cogo min na kɔɲɔ bɛ se ka aménager u kun y'an wele o de la an nana hakilina min b'an bolo ka fara u ta kan an y'o d'u ma yaasa an bɛ se ka jɛ ka solution sɔrɔ a la cogo min na. Monsieur le ministre yɛrɛ ye Musabugu ka yalima bi e yɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn i ko la yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin degun na. Oui jamana ka mara taabolo la ministres bɛ yen minnu ɲɛsinnen don nin baara ninnu ma ne ka dɛmɛ fɔlɔ bɛ se ka kɛ min ye ka sira nɔgɔya dugudenw ye u n'o ministres ka se ka ɲɔgɔn ye u ka service min bɛ commune kɔnɔ autorité communale n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na hamina min bɛ an kan degun min bɛ an kan k'a f'u ɲɛna en même temps ka sanɔgɔyali kɛ dɛmɛjɛkulu caman bɛ diɲɛ kɔnɔ bi min bɛ ɲɛsin nin degun suguw ma ni an sera ka bɛn ko la an bɛ fɛ ka min kɛ n'o dɔnna an bɛ se ka mɔgɔw la dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka solution sɔrɔ a la ni Ala sɔnna a ma an kɔni bɛ min fɔ se kɛ sur kɔ in ye degun min ni o y'a sɔrɔ dugumɔgɔ bɛɛ ɲɛsinnen don a ma yaasa Ala k'an dɛmɛ an ka solution sɔrɔ a la. Ni tun bɛ tali kɛ ministre délégué la n'o bɛ tali kɛ Imam Umar Jarala a y'a fɔ cogo min na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko la Ala k'o sabati yaasa an ka jamana bɛ se ka basigi cogo min na n'an bɔra ye projet kura dɔ sigilen dɔ sen kan an ka jamana kɔnɔna na yaasa nɔgɔya bɛ se ka na don an ka jiko la cogoya min na a projet in tɔgɔ ye Wampor yaasa ka privatisé d'a ma Dr Seriba Konate ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Kunba yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye min ye k'a jira Mali baarakɛdaw la minnu fɛn bɛ baara ci ko la n'o ye sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ ci la bɛɛ wele mɔnikɛlaw fɛnɛ b'a la k'u bɛɛ wele ka na pour que u ka se ka bɔ a kalama k'a fɔ ko anw ka projet nin kɔni a baaraw daminɛna ani y'a baaraw daminɛtɔla yɛrɛ donc k'o de ɲɛ jira o la pour que an ka se ka hakilinaw falen ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ ma tubabukan na ko ka projet lancer donc o de ye bi lajɛ ye an ka laɲini fanba ye ka hali bi mɔgɔ ka se ka projet lakodɔn n'o bɔra la ka mɔgɔw fɛnɛ hakilina ta ciko gɛlɛya ko minnu bɛ yen pour que an selen don ka baara minnu boloda an ka se ka olu baaraw kɛ lafiya kɔnɔna na bɛɛ bɔ kalama awɔ baara in bɛ sinsin parce que ni projet in ye san 5 projet de don donc san o san an bɛ baara dɔw kɛ a baara kɔni bɛ sinsin fo ka taa se san 5 nata in ma ni Ala k'an si jago kɔnɔ donc fɛn min ye ka ɲininkali kɔni ko baara in bɛ sinsin ani Ala ka jɛ a bɛ sinsin bon minnu ni minnu bɛ projet Wampor in kɔnɔ mɔgɔw ka se ka ji tiɲɛ nɔgɔya ji tiɲɛ secteur bɛɛ fɛ donc ji tiɲɛ bɛ se ka nɔgɔya pour que mɔgɔw ka se ka ji tiɲɛ nɔgɔya o ye mɔgɔ yɛrɛ ka bɔ a kalama ji bɛ ka tiɲɛ fan minnu ni fan minnu fɛ donc anw bɛna satellite ni olu bɛ information minnu di an bɛ baara k'o la pour que ka se k'a jira mɔgɔw la bon nin yɔrɔ in na n'an y'a kɛra tan jiko gɛlɛya min bɛ yen o bɛ se ka nɔgɔya donc o de y'a baara kunba ye fɔlɔ donc n'o bɔra yen fɛnɛ an bɛ mɔgɔw former parce que technologie minnu don mɔgɔ caman t'a kalama donc an bɛ mɔgɔw wele ka na k'u former pour que u ka se ka technologie utiliser kosɛbɛ. Ne tun bɛ tali kɛ Dr Seriba Konate la a y'a fɔ cogo min na Ala ka ni ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa nɔgɔya bɛ se ka don an ka jiko la cogo min na n'an bɔra ye pharmacien populaire olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛna yɛlɛma don u ka baaraw kɔnɔna na san 5 kɔnɔna na yaasa k'o privatisé d'a ma Dr Mamadi Sisoko ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Sɔgɔmada na table ronde bɛ boli PPM ka plan stratégique kan. Plan stratégique o ye an ka vision ye sur 5 ans. Donc san 5 kɔnɔ an bɛ fɛ PPM ka yɛlɛma bolo min ta ani k'a kɛ an sago ye cogo min na ani k'a kɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen sago ye. Donc an ye o plan de élaboré et k'a valider avec nos partenaires. Bi ta ye de ka na donc a lajɛ partenaire minnu bɛ se k'an dɛmɛ plan ni mise en œuvre la. Donc an yɛrɛ ka contribution b'a la kosɛbɛ mais en même temps an bɛ ka dɛmɛ ɲini pour que ka se ka contribution dafa. An bɛ fɛ ka na ni yɛlɛma caman ye. Yɛlɛma caman d'abord ça commence par les cadres de travail et les conditions de travail. Donc an bɛ fɛ baarakɛyɔrɔ ka bayɛlɛma en termes de sens que baarakɛlaw ka se ka bila condition ɲuman na ka baara kɛ u ɲɛna sago ɲuman na cogo min na. Donc o ye fɔlɔ ye. Filanan fɛnɛ ye min ye o ye ka entrepôt kuraw jɔ. Entrepôt
ko ye magasin baw de donc minnu bɛ fura mara yɔrɔ ko fɔ donc pour que fura ka mara condition ɲuman na donc o kana se ka ɲɛ cogo min na marali ko kun kɔnɔna la o ka se ka san caman kɛ o bɛ mara donc o b'a kɔnɔ donc fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ fɛnɛ n'o ye population et personnel ka motivation ye donc an bɛ fɛ personnel fɛnɛ k'olu la motiver kosɛbɛ également an ka chiffre d'affaires an bɛ fɛ fɛnɛ o fɛnɛ ka augmenter donc et puis ka communication développer ani partenaires ni ɲɔgɔn cɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Mamadi Sisoko la y'a fɔ cogo min na Ala ka ni nɔgɔya don an ka jamana kɔnɔna na Ala ka an ka jamana basigi n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Juratɛ Jakite mun bɛ bolo. Siriki an bɛ taa Tunisie mercredi tɛmɛlen Tunisie jamana ɲɛmaa Kais Saied ye Najla Bouden Ramdane ta ka kɛ Tunisie gouvernement ɲɛmɔgɔ ye. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye arabu jamana kan muso ka kɛ premier ministre ye. Najla Bouden Ramdane bɛna gouvernement kura sigi sen kan don n'a nataw la. O kɔfɛ an bɛ taa Sudan. Jadisikulu min bɛ wele ko Mouvement pour le prêche et le combat olu ni Sudan lakana tigilama dɔw karila ɲɔgɔn na mercredi tɛmɛlen o kɛra sababu ye ka Sudan finitigilaka 6 bɔnɛ u ni na. Sudan service de renseignement kɔni y'a jira k'a fɔ ko sariya tigilamaw de tun ye polisilaka dɔw ci ka taa Khartoum quartier min bɛ wele ko Jabra ka o sow f'u ye o senfɛ u ni maa ninnu kɔni karila ɲɔgɔn na u ka maa damadɔ kɔni fatura nka u sera ka jadisi 11 minɛ minnu si tɛ bɔ jamana kelen na. O kɔfɛ an bɛ taa Afghanistan musolaka 6 minnu bɛɛ ye sifinnakaw ye olu bɔra kunu jeudi Kabul kɔnɔna la k'u bɛ u ka nisɔngoya tagama dɔ kɛ ni ka a ɲini jamana minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la sisan k'olu ka u to yen k'u ka kalanw kɛ k'u ka hakɛ dɔ ye kalanko ye k'u kana u ka ekɔliso datugu nka talibanw bɔra ka marifa ci sanfɛ ni ka ni maa ninnu kunbɛn k'u bali u k'u ka nisɔngoya tagama kɛ. An bɛ laban ka taa Faransi jamana ɲɛmaakɔrɔ Nicolas Sarkozy ɲangira kunu jeudi Paris tribunal correctionnel fɛ ni san 1 kaso ye barisabula k'a ye wari hakɛ dɔ don a ka san 2012 président ɲini campagne la min tun man ka don a da fɛ sariya ka fɔ la. Sidiki nin bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni la. Juratɛ Jakite y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn Mali ni diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dungo juguya ni yuruguyurugu o kɛlɛli bɛ sen na diɲɛ fan o fan Ala ka sabati yasa hakɛ bɛ se ka segin a minɛ kɔnɔna na cogoya mun na. N'an bɔra yen an ka seko ni dɔnko tigilama min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Ibawan ale bamuso n'o ye Umu Dili ye a b'a tɔgɔ fɔ a ka dɔnkili caman kɔnɔna na. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko kunungo ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la ni waleya min n'a kɛra u y'a jira k'a fɔ ko a jɛnaja baaraw bɛ kɛ Medina Kura u ka duba kɔnɔna na bi juma seliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛla la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ a la k'a da yɔrɔ nɛɛma